tɔgɔlen no ana sanga ani wagati mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati togoya la k'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila tugun aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission ye min labɛnnen don mali kunnafoni.net fɛ émission in sigikun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la minnu ma abonné aw ka abonné aw ka commentaire badenba kɛ sabula o nafa ka bon an ka baara in kɔnɔna la kosɛbɛ ayiwa an filɛlibagaw bi an tɛna kuma janya an ka wele sera an ka belebeleba fila wɛrɛ ma bamananw ka kuma de don ko mɔgɔ ka ɲi yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛngu la pour que aw ni ne an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n balimakɛ n ɲankuma n b'a ɲankuma segi tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye ne tɔgɔ Bubakar Jara n'u bɛ n wele ko comédien papu balimakɛ n ɲankuma ne tɔgɔ ye Ismail Si u bɛ n wele ko Alaji Muɲa aw bisimila mali kunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi a diyara an ye aw bɛ n balimakɛ i bɔra k'a fɔ sisan k'i comédien tɔgɔ ye comédien papu o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di malheureusement comédien papu sɔrɔla cogo min na n tonton dɔ de bɛ yen u b'a wele ko Bezu Kulubali ni dɔ b'a wele ko Watapi a yɛrɛ tɛmɛra an ka kɛnɛ in kan ok donc Watapi ye ne tonton de su tan fara tile tan fara donc ne tɔgɔ dala ale mɔkɛ de la n'u b'a wele ko Mɔni Ani Jara donc u bɛ ne wele ko papu bon et puis encore comédien nana diya n ye donc u wele dɔrɔn comédien papu faamuyali sɔrɔla la Alaji o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di Alaji n'i ko Alaji dɔrɔn i ma ne tɔgɔ fɔ dɛ i b'a fɔ de ko Alaji Muɲa o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di bon Alaji déjà Alaji ye tɔgɔ ye u bɛ tɔgɔ min danna depuis fitini bon ne tɔgɔ ye Ismail Si mais Alaji dala n na sabula ne tɔgɔ ma bɔla eji la ka na waati min kɔnɔ o y'a danna u bɛnna n ka denkundi ma a dala n na Alaji tola n na ten donc maintenant ne kɛlen ka théâtre kɛ n ko n bɛ tɔgɔ dɔ ɲini n yɛrɛ la donc Alaji in jala n ye n ye Alaji ɲini k'a kɔrɔ dɔn n ye Alaji kɔrɔ dɔn a jala n ye n y'a garder parce que Alaji yɛrɛ Alaji yɛlɛko tɔgɔ don yɛlɛko tɔgɔ belebele Alaji kɔrɔ arabukan na ko dunankɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ taa eji la n'olu nana u b'o wele ko Alaji mais e ye Alaji ye eji la kɛ mais e tɛ Alaji ye yan e bɛ se ka kɛ dunan ye ka so cogo jumɛn donc ne ko n bɛ tɔgɔ in garder n ye tɔgɔ wɛrɛ ɲini ka fara kan n'o ye Muɲa o Muɲa in i b'o fɛnɛ walawala dɔɔni bon Muɲa bamanankan don n se k'a fɔ maninkakan kulonkɛ u b'a fɔ kulonkɛ de ma n'i bɛna t'i ɲɛnajɛ ye n bɛna taa Muɲa voilà Muɲa ye o de ye faamuyali sɔrɔ la n'ale ma lan filɛlibagaw ye faamuyali sɔrɔ la ayiwa papu ni Alaji aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama mali bɛ dingɛ belebeleba de kɔnɔ dɔw yɛrɛ ko mali ye ɲɛji bɔ ayiwa an ka président an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Bubakar Keita ye ale ye fanga kɔni ale y'o sɛmɛ sisan nɔ fanga bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan aw yɛrɛ bɛ fɛ ko in yɛrɛ ka kɛ cogo di kumakan jumɛn de bɛ aw bolo k'a ɲɛsin maliyɛnw ma parce que hali o ko in fɛnɛ tile filɛ na mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sama la an b'a daminɛ papu la an ka daminɛ kɔrɔ la bon e ko jamana ɲɛmɔgɔ ye ko a y'a kɛ cogo di a ye walan sɛmɛ a ma walan sɛmɛ koyi a ma walan sɛmɛ dɛ n'a ma walan sɛmɛ parce que a fɔla mɛnna ko Buwa k'a bila Buwa ma sɔn k'a bila a dun m'a bila dɛ mɔgɔw bolo Buwa y'a bila a m'a bila Buwa y'a fili de ayiwa ma kɛla cogo min na mais bon a tagala a bɛnna mɔgɔw ma a bɛnna bɛɛ ma mɔgɔ tɛ hali mɔgɔ minnu tun bɛ ka a dɛmɛ a jala bɛɛ ye parce que jamana situation tun bɛ ka compliquer kojugu bon tubabu b'a fɔ fɛn dɔ ma ko responsabilité a ma nɔgɔn o responsabilité in tun bɛ ka tunu kosɛbɛ donc jamana ɲɛmɔgɔ tun tɛ ka jɔ a ka responsabilité kɔrɔ a ka mɔgɔw fana tun tɛ ka baara kɛ donc k'olu dégénérer la bon militaires nana ka na baara nɔgɔya ko coup d'état tɛ coup de tête de ye nin ye a kɔni mana kɛ cogo cogo nin bɛɛ ye coup ye a tagala voilà ko bɛ militaires bolo bon n'i kɔni ye ne ɲininka a ka di ne ye a ka to militaires bolo u ka transition kɛ civils ka don u ka gouvernement bɛna sigi gouvernement de transition ye civils ka don a la les hommes politiques pour que u bɛ se ka baara in kɛ ka ko dɔw sigi sen kan ka ko dɔw sigi sen kan dɔw ko
kalo wɔɔrɔ dɔw ko kalo 12 mɔgɔw m'a faamu Mali bɛ digɛn dunba de kɔnɔ a digɛn i b'a lajɛ i t'a dan ye donc o tɛ se ka bɔ kalo 12 a ma nɔgɔ donc i m'a ye fo ka baara kɛ ka mandat tɔ ni laban ka élection ko ni fɛn tɔw sigi sen kan fɛn ko minnu bɛ k'olu bɛɛ dilan ka kalanko ni kɛnɛyako ni sécurité na voilà ka sɔrɔ ka élection kura kɛ an bɛ Ala de deli Ala ka jisuma kɛ ko in bɛɛ lajɛlen fura ye ayiwa Papu non teriyala i fana b'i hakili la malheureusement kɔrɔ fɔ tuguni a tɛ tɛmɛ o kan ni yɛrɛ ye Mali ta k'a lajɛ Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi n'a fɔra k'an k'a ta k'a da ɲɛkɔrɔ caman bɛ yen u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ mais an bɛ barika da finitigiw ye olu de bɛ se k'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ bi bi in na n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye finitigiw jɔyɔrɔ ta k'a lajɛ bi bi in na u bɛ mun na faso kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bon n tɛ se ka kuma janya ka tɛmɛ nin kan kuma ma nɔgɔ kɔrɔ y'a bɛɛ fɔ ka ban n m'a fɔ ma donc halisa Ala ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ amina ne bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ amina ayiwa an tɛ yɛlɛ Mali bɛ dingɛ kɔnɔ mais a tɛ se k'an bali yɛlɛ la non an bɛ ka yɛlɛ n ta ye ka yɛlɛ ayi an b'a daminɛ joona an b'a daminɛ Alaji voilà a kɛla baara ye a kɛra baara ye mais fɛn min ka di ne ye trop ale ka a bɛ kuma passé cogo min surtout a ye min fɔ sisan non an tɛ yɛlɛ aw ka di ne ye sa voilà a ka d'an bɛɛ de n m'a fɔ an ka yɛlɛ an ka yɛlɛ ka di an ka bɛɛ yɛlɛ. de n m'a fɔ yɛlɛ ka ɲi kosɛbɛ yɛlɛ ka ɲi yɛlɛ ka ɲi donc bon mɔgɔ layɛlɛ bon ne bɛ se k'a fɔ ne tɛ se mɔgɔ layɛlɛ la mɔgɔ layɛlɛ ma nɔgɔ grand frère ninnu de bɛ se mɔgɔ layɛlɛ ye laji la a an nɔgɔ b'an débrouiller sa grand frère ninnu de bɛ se mɔgɔ layɛlɛ la an b'an kosɛbɛ débrouiller ɲɔgɔn kɛrɛfɛ non pas du tout mais bi ne nisɔndiyalenba don ne nisɔndiyalenba don bi parce que min bɔra ka kɛ nin ye bon a ko a t'a bila a m'a bila a y'a fili a fili cogoya yɛrɛ a da ma ja yɛrɛ la ten kosɛbɛ mais a jala maliyɛnw ye nisɔndiyaku filanan ye min ye ne ka anniversaire o ye bi ye ne ka anniversaire ye bi ye mais bi dɔrɔn tɛ dɛ kunu tun ye ne ka anniversaire ye bi ye ne ka anniversaire ye sini fana ye ne ka anniversaire ye ne kelen woloko 3 ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i ɲininka o tɔra ye woloko 3 de kan ok ne ma kɛ Bamakɔ ka bogotigininw ye donc côté olu dɔw ye woloko 10 kɛ wallahi awɔ don o don ni cɛkura bɛ ɲɔgɔn don o don ka anniversaire bɛ yen don o don a bɛ kɛ cogo di Ala k'an sutura bon ne ka anniversaire ko kun gɛlɛyala quoi parce que fɛn dɔ b'an kan ko embargo ko in a bɛ kan tɔɔrɔ trop wa don o don hali heure ma kuma fɔ embargo ko in tellement a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ mɔgɔ waati min na mɔgɔ bɛ ka kule an bɛna Alaji ka gâteau ko kɛ cogo di an bɛna kɛ cogo di wari tɛ yen gâteau bɛ dilan ni fɛn minnu yɛrɛ tɛ yen n ko aw ma faamu ne ma kuma 400 tun bɛ ne bolo n bɔra kɔfɛ dɔrɔn ka n balimamuso lajɛ ka 400 d'a ma n ko i b'a dɔn bɛ min kɛ Ala kama to tobi n'i ye to tobi i bɛ tasa 3 bɔ i bɛ tasa belebeleba in firi duguma ka mangani bila o sanfɛ ka fitinin bila bɛɛ sanfɛ a y'a kɛ ten o nana ni to ye dɔrɔn bougie b'a sanfɛ donc to de bɛna fiyɛ sisan mɔgɔ dabali banna ko nin ye mun ye n ko mais n ko to aw ta ye gâteau ye ne ta ye to ye où est le problème aw ka gâteau 3 étages b'a bolo ne ka to ye 3 étages bɛ n bolo mais a bɛɛ tɛ to de ya gâteau to ni bɛɛ ye to de a bɛɛ to de gâteau ni to a bɛɛ tiɲɛ na a bɛɛ ye to de ne ta ye to ye ayiwa ayiwa Papu an b'i bolo o tɔla o ye kamakɔrɔsi jan ko di ayiwa Ala k'an bɛɛ lajɛlen kamakɔrɔsi jan amina yarabi ne ba i bɛ ɲama i b'i ka chapeau i b'a da jikalama na quoi kun kasaba de bɛ ayi chapeau tɛ ne kun na jumɛn de don ni nin dilannen de don mais e tɛ ten samalen na a bɛ don ɲɛnama minɛ i b'a kalama fɛn kelen de bɛ min bɛ ka ne kamana gan sisan musomaninw ka fierté cɛ non a ma ɲi musoman de bɛ se ka mani 2 mani 3 kanu wa a n'a bɛɛ bɛ relation kɛ quoi mais nin bɛ ka ne dabala ban ne tanti dɔ de bɛ b'a wele ko Aïssata Aïssata a ma nɔgɔn dɛ non n b'a ɲini wolomuso fɛ n'u ye muso sɔrɔ u kana tɔgɔ da ko Aïssata ala Aïssata tɔgɔ ye mun ye an ka taa Aïssata tɔgɔ man ɲi non Aïssata tɔgɔ man ɲi ayiwa tu sais Aïssata filɛ kun dilanna de don quoi a bɛ salon de kɔnɔ jɛma don o don a bɛ ne wele Papu na n ka baro kɛ Papu na n ka baro kɛ tu sais i b'a kalama malheureusement comédien ka di musomaninw yɛrɛ m'o f'i ɲɛna dɛ kojugu comédien ka di musomaninw ye donc ne de ko tan o ye kamakɔrɔsi jan ko ye
ne jogo taw Kamakɔrɔ Sango ja amamso dɔ de be no ne ka Kamakɔrɔ si jam me ga le tɔrɔ de quoi kabne ala da Kamakɔrɔ si ma bɔ ale la donc don dɔ la mamso diminen dele me ga ne makɔnɔ ako Aïssata aka papu tɔgɔ ni y'a minɛ jema dongo don fo k'a sa a tɛ bɔ a kɔnɔ ja kɔngɔlen bɛ ka ne makɔnɔ ne nana dɔrɔn ne ko n daga wuli ko ça va a ko ça va a ko n ko n daga wuli n ko cɛ n ko tile finnen bi dɛ n ko san finnen ba de don n ko hali tile tɛ ka bɔ o ko papu i tɛ sabali yɔrɔ ne ko n tɛ sabali n ko n daga wuli n tɛgɛ kɛ tan sa n ko ye Kamakɔrɔ si jango a ko papu i fa de Kamakɔrɔ si ma ja i ba de Kamakɔrɔ wa i mamuso de Kamakɔrɔ si ma ja ala ni mɔgɔ ninnu bɛ galon tigɛ sa non an tɛ galon tigɛ ayiwa an ka tɛmɛ n'an ka ko ye Alaji o musokɔrɔba Kamakɔrɔ si t'ale bolo a bɛ mɔgɔ tɔw tɔɔrɔ a bɛ mɔgɔ minnu bolo kelen de bɛ kɛ waati bɛɛ i m'a ye cɛkɔrɔba telutigi tɛ anw rastaw fɛ si ma b'olu kunna o t'a fɛ a ka bɔ mɔgɔ wɛrɛ kunna non o t'an fɛ an to yen n'an kunsigi ye ayiwa Alaji baara ka ca talent yɛrɛ fɛnɛ ka ca kun jumɛn la e y'a choisir kɛ comédien de bon ne y'a choisi ka kɛ comédien bon comédien a diyala ne ye de a diyala ne ye au début ne bɛ sɛbɛnni de kɛ je suis auteur n bɛ sɛbɛnni de kɛ sɛbɛnni diyala n ye n y'a kanu ka sɛbɛnni kɛ mais mentor cɛkɔrɔba minnu bɛ n bilasira olu comme Amadou Kasuge n'u b'a fɔ a ma Kirifa fa Kirifa bon ale de tun bɛ ne ka écrits caman corriger a bɛ n bilasira donc don dɔ la a ko ne ma mais pourquoi ne tun ye fɛn dɔ sɛbɛn c'était compliqué de trouver ne tun bɛ ka personnage dɔ ɲini a ko mais pourquoi toi-même tu vas pas jouer le personnage là il dit oui je veux bien mais a ma ne sans parce que ne tun bɛ kalan wɛrɛ la mais au fur et à mesure n donna n y'a ta directement k'a kɛ quoi n donna théâtre la n ye théâtre kalan Blomba la Blomba School chez Aloni Frandiaye n ye théâtre kalan yen nɔ bon anw bɛ fɛn de kalan théâtre humour mais en style Kotɛba voilà an b'o de kalan kɛ donc a diyala ne yɛrɛ de ye depuis k'a daminɛ sɛbɛnni la ka na scène sanfɛla la j'ai aimé ça mais i tɛ rap kɔni kɛ rapu bon sɛbɛnnikɛla clan bɛɛ tɛ rappeur kɔrɔ ya rappeur kɔrɔ slameur kɔrɔ sɛbɛnni tɛ kɛ gansan bɛ fɛn dɔ de ye jamana kɔnɔ n'a tɛ bɛn i ma a bɛ tɔɔrɔ mauvaise gouvernance b'u la ko ka ca donc hali so kɔnɔ ni cɛkɔrɔbaw bɛ musokɔrɔbaw tɔɔrɔ ou bien muso dɔ bɛ tanti dɔ bɛ n'a ka ko ka ca a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ donc a bɛ jigin kɔnɔ dɔrɔn n bɛ nin sɛbɛn ka fɛn donc a bɛ jigin kɔnɔ bon an ka génération a kɔni jigila ne kɔnɔ n ka rapper mais je pouvais pas rapper parce que je suis un mauvais rappeur n tɛ se mais i bɛ se slam kɔni na slam n ye slam kɛ an bɛ segin Aziz fɛ an bɛ tila ka segin ka na yɔrɔnin na Papu kun jumɛn la i fana y'a choisir ka kɛ comédien de bon i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na n tonton Watapi kabini n ka dɔgɔ n'i y'a ye n bɛ content quoi parce que ne ye dɔrɔn n bɛ yɛlɛ quoi malheureusement ni ne kun y'a ye dɔrɔn ne tun bɛ yɛlɛ de bon et puis encore comédie kun ka di ne ye fo k'a faga comédie yɛrɛ kun ka di ne ka ladili yɛrɛ ne ka kɛ comédien hali ne ma baara wɛrɛ sɔrɔ comédie kɔrɔ a ka ɲi ne ka ladili don mais i bɛ activité wɛrɛw kɛ mun ni comédie tɛ kelen ye bon comédie kɔfɛ alhamdulilah n bɛ kalali kɛ je suis un tailleur n bɛ kalali kɛ hali film fɛ n yɛrɛ da kalan a ɲana trop mais i fana i bɛ se rap la rapu o fɛn jumɛn minnu bɛ ci tan petit i bɛ so la n tɛ so la i tɛ so la ala wa ne ka bi kɛnɛ in kɔni tɛna ja rappeur ninnu filɛ olu ye gɛrɛgɛrɛmɔgɔw de koyi i ma olu dun ka di ne ye u dɔw kɛlen ko buludagu sɛni dɔ bɛ k'u kan na an ka ala to dɔw a bila ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye an ka yɛlɛ wa ou bien an ka tɛmɛ ni question ye an ka yɛlɛ an ka tɛmɛ an ka question kelen o kɔfɛ an bɛ yɛlɛ Papu Alaji i ni comédien tɔw cɛla bɛ cogo di ne ni comédien tɔw cɛla bɛ cogo di ni question in ni ne ko i ma sisan ko ne ni comédien tɔw cɛla ye fara ye e bɛ da o la mais c'est pas possible ne ni comédien tɔw an cɛ ka di kosɛbɛ n'i tɛ fɛn wɛrɛ n'i ye comédien de i b'a ɲini cogo bɛɛ ni comédien tɔw ka bɛn n t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na mais i b'i débrouiller k'a kɛ parce que n'i ye mɔgɔ ye kɔni i ni mɔgɔw de bɛ
mɔgɔya kɛ ɲɔgɔn fɛ i ni waraw tɛna taa kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o de do quoi ni comédien cɛ problème foyi tɛ Papo i fana comédien tɔw cɛla bɛ cogo di alhamdulillah mais ala tan kosɛbɛ o la ne ni comédien tɔw tɔ la mais ala tan ala de kaɲi ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura amina bon comédien foyi tɔ nɔ ko ne mun wele ko ne mago jɛra la ko ne tɛ se ka baara kɛ o comédien tɛ yen nɔ parce que grâce à Watapi ne mana mɔgɔ wele n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bon foyi tɛ n'an ɲɔgɔn cɛ mais ne bɛ fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ kelen na diɲɛso sigi la awɔ o tɔgɔ fɔ an ka taa ji la ne bɛ fɛ ka kɛ Watapi ɲɔgɔn na ni ala sɔnna a bɛ nɔgɔya ne bɛ fɛ ka tɛmɛ la ne tɛ fɛ ka kɛ ɲɔgɔn na ni ala sɔnna a bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya ayiwa an tɛ yɛlɛ an ka yɛlɛ awɔ an bɛ sen ta daminɛ Papo la awɔ fo ka taa daminɛ Alaji la o ok an ka sigida la petit dɔ de b'a wele ko bakɔrɔba ja bakɔrɔba ye zone de don a bɛ sonyani kɛ f'a bɛ sonyani kɛ don dɔ la ne ni bakɔrɔba de filɛ ka ala minɛ ka taa Masina ja ɲana ka taa Masina bakɔrɔba ye lait bonbon de dilan ka kɛ ka posi fa den ja ni ye ba minɛ yɔrɔ ni ye ba kɔnɔ ko ba da ka bon ni ye ba minɛ dɔrɔn a bɛ kule nba yɔrɔ bɛ kule ja ni ba ye bakɔrɔni minɛ a bɛ nɔnɔ bonbon de bila k'o bila ba da ba bɛ to a tɛ se ka kule nɔnɔ bonbon in ka d'a da kɔnɔ wa n'a bɛ ka mun a ka d'a da kɔnɔ a tɛ se ka kule wa donc an ni filɛ sisan ka baw cɛ ka kɛ ka sotarama fa den kan bɛ bɔ Masina ko ka na Bamakɔ ne ba ja o de ma nɔgɔn an jɔ poste la an bɛ bɔnbɔn bila baw da ba bɛ to kule la fo ka taa fɔ an tɛna se Bamakɔ donda la nɔnɔ bonbon de banna bakɔrɔba de filɛ ka jigin san u ka ɲamaku bonbon fo ka fili 2 5 bakɔrɔba de filɛ san ka t'o sachet san dɔrɔn 2 san kɔ o bila poche kɔnɔ tuguni yan'an ka wuli an ye 2 bila u da kɔnɔ yee a jala ka n'i ci i ka foronto bila bada i y'o k'i yɛrɛ la ba kile dɔrɔn a bɔ da kɔnɔ a ka farin Papo an ka ji di ma ayi i tɛ ɲɛmɛ ka ɲamaku dɔ jɛ ba y'o fɔ wala ba kuma n yɛrɛ kulo ni ɲamaku dilen ma ba ye min kɛ ko ɲɔgɔnna kɛ ayi wala n yɛrɛ kulo n yɛrɛ b'a mɛn wala ba kumara ayi Alaji an b'i bolo kuma tɛ n da o ko Alaji an b'i bolo ale aw bɛ ne bolo a kuma ka ca dɛ ne bɛ s'aw kɔrɔ i bɛ s'aw kɔrɔ tɛ s'aw kɔrɔ ale yɛrɛ ka ko cogo min na wa clash de bɛ ka don kow la cɛ ko clash ne ba i clash ne tɛ clash kɛ sa ne tɛ clash kɛ c'est-à-dire i b'a dɔn anw ye Sikasokaw de ye ne ye Sikasoka yɛrɛ de dɔw b'u yɛrɛ kɛ Sikasokaw ye Bamakɔ yan k'a fɔ k'u bɛ kuma kolonw fɔ ka fɛnw ye nɔ bila dɛ anw ye kɔtɔrɔni ji de min awɔ hali san nalen aw ka yɔrɔ la yan aw ka rassemblement dɔ bɛ yen ten ayi ko ne ye Seguka de ye n ko ayi ne tɛ Seguka ye dɛ n ko tuma e ɲɛ bɛ Segu e ɲɛ bɛ Balazan de la ne nun kɔnɔ mais ɲininkali sugu dɔ b'a tɛ k'an Sikasokaw la hali n'an m'a f'u ye a b'an kɔnɔ an b'a to yen i b'a kalama kow gɛlɛyala Mali la sisan bon diɲɛ kɔnɔ mais Mali ta n b'o fɔ parce que ne ye malien jamana wɛrɛ tɛ n bolo Mali kɔ coronavirus coronavirus ye tiɲɛni kɛ surtout anw artistes a ye tiɲɛni ba de don an kunna tiɲɛni ba wallahi i m'a ye bon ni a tɛ ɲɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ taa yɔrɔ dɔ la sinon kɔngɔ b'i fa bon ne yɛrɛ de y'a décider bon ne bɛ baara dɔ ɲini k'o kɛ n ye n kun wuli n ye baara fɔlɔ min ye o kɛla boucheya ye donc n donna boucheya la hali n bɔla n ka boucheya kɛ yɔrɔ dɔ la ka na yan mais dɔw tun bɛ na u bɛna n ka bi journée tiɲɛ n bolo ne bɛ n ka sogo feere la n nisɔndiyalen don bon hali ni wari tɛ ka sɔrɔ ça va parce que sisan depuis o ye embargo kɛ Mali kunna Mali fana ko bon an ka misiw n'an ka sagaw tɛ bɔ ka taa kɔfɛ bilen a da naja dɔ la depuis o kɛla anw fana an b'an ka baganw sɔrɔ nɔgɔya la an bɛ feere kɛ bon an bɛ jetons sɔrɔ bi nisɔndiyalenba min ka feere kɛ yɔrɔ la muso dɔ bɛna cɛngi a n'a ka mèche chapeau a ko n balimakɛ i b'a dɔn anw ka diinɛ ko ka bon kojugu ne b'a fɛ k'a dɔn ne b'a fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ e ka sogo in tɛ jufa de ye e ka misi in yala a kantigɛla de wa walima a kɛla cogo di
ngo ne balimamuso ngo ne ka misi ma kantigɛ ko ye ngo sanpɛrɛ de y'a fa o fɔla e n'i ka mesi chaque aw tɛ taa a ma taa an tol'o la n bɛ min f'i ye laloma belebele 3 bɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ den fɔlɔ ni mɔgɔ bɛɛ b'a fɔ ko diɲɛ den fɔlɔ n'o ye numu ye numu de ye diɲɛ den fɔlɔ ye numu de ye diɲɛ lagalagatɔ den fɔlɔ ye ni numu bɔla ye dɔgɔnɔ bɛ na dɔgɔnɔ man kegu ni dɔgɔnɔ bɔla ye bɔbɔ bɛ na bɔbɔ ye lagalagatɔ geren de mais comme an b'a fɔ sa ko diɲɛ den fɔlɔ a mana kɛ cogo cogo fɔlɔ de y'a yɛrɛ ɲanama yɛrɛ numu de ye lagalagatɔ yɛrɛ yɛrɛ muso in tilala ta la n b'a fɛ k'a fɔ muso ma tila ta la fɔlɔ quoi numukɛ bɛ na k'a bɛ na a ka kow lase n ma bushɛkɛ e ka sogo in ni jakuma sogo bɔlen don dɛ nin ye sogo sugu jumɛn de n ko numukɛ nin tɛ jakuma sogo ye koyi n ko nin ye maa sogo de ye muso min jɔla kɛrɛfɛ ale b'a kɔ k'a b'a ta kɛ yɛlɛ or ka jɔlen mɔnen ninnu mèche chapeau de b'a kun na pour que k'a gɛn ka taa n ko wa numukɛ i tɛ min kalama dɛ an bɛ muso mèche chapeau dolaw de sogo feere yan kelen yɛrɛ filɛ n kɛrɛfɛ sisan n bɛna gulon n ye bese sama ka bɔ muso a ye ji de budɔn na voilà an ka ɲɔgɔn jateminɛ ayi tiɲɛ yɛrɛ la non malheureusement cɛ wala ye kuma dɔ fɔ sa a digira ne dɛ ni ma fɔra bɔbɔ la n ka cɛ a ma ɲi dɛ bɔbɔ i bɔbɔ ma ɲi dɛ ne yɛrɛ jɔrɔlen don i b'a kalama ko surasi minnu ye i bɛ ka lataga ko ka ɲɛmɔgɔ ye bɔbɔ de yan n ko mais c'est grave an bɛna wulu ɲini ka dɛsɛ an tɛ wulu sɔrɔ bilen olu balo ye wulu sogo de ye nafa bɛ bɔbɔw la nafa b'u la cogo jumɛn o ma wulu ma émission daminɛ e ko bɔ a tagali k'a jara bɛɛ ye a taara jara bɛɛ kɛ mais bɔbɔ yɔrɔ in de bɛ ka ne yɛrɛ jɔrɔ dɔɔni a tɛ ka n tɔɔrɔ sa ma a bɛ ka n jɔrɔ dɔɔni i b'a kalama bi bi na n'i bɛ kankelentigi ɲini Mali kɔnɔ n'i tɛmɛra bɔbɔ la tɛ kankelentigi sɔrɔ n ka cɛ nin kuma in dabila sa o tun ye kunu ye hali sisan bɔbɔkɛ ye min kɛ anw na foro la sabali sa bɔbɔkɛ ye kankelentigi a y'a fɔ cogo min bɔbɔ dɔgɔnɔ non lagalagatɔw don sa kan danaya bɛ da o kan o de la o caman y'an ka gardien ye an m'an ka secret confier o la i ma ye mais bɔbɔkɛ dɔ b'an ka foro la bɔbɔkɛ in ma ɲɔgɔn ye Fuseni fɛn min bɛ foro la sagaw bɛ yen misiw bɛ yen baw bɛ yen ani sɛw ale de bɛ hakili to nin bɛɛ la ani sɛnɛfɛnw ni jiridenw donc Fuseni bɛ mun de kɛ Fuseni nana don ko dɔ de la waati bɛɛ n'a nana foro la dɔrɔn Fuseni bɛ gɛrɛ patron i b'a kalama ko i ka ko mun i ka sɛ ka sisɛ muso gɛlɛn sara quoi ok a faamuna ni misi ma sa saga ma sa sɛ problème t'a la le lendemain an bɛ na patron i ka sɛ kelen sara i ma ye kuma fɔ ko fɔlɔ a tun bɛ zigizage mais sisan a bɛ ka jɛ dɔɔni o kɔfɛ tun tile sabanan kuma clair patron i b'a kaya ma ko i ka sɛ ninnu u bɛ ka sa sisan han 2 de sara bi bɔbɔ don donc an ka danaya b'a kan anw de tora yala la zonzani dɔ y'i pan ka bɔ tu dɔ kɔnɔ an ko an b'o gɛn an tola o gɛnni na an taara sɔrɔ foro kɔfɛ yɔrɔ bɛɛ ye sɛsi ye jaa Fusco sɛsogo dun de jala ale ye bɔbɔ miɲɛ ka bon dɛ bɔbɔ miɲɛ ka bon mɔgɔ sogo hali bɔbɔ n'a y'a sɔrɔ a b'a dun bɔbɔ mais bon mɔgɔ sogo yɔrɔ y'an k'o to yen sa o subagaw ta ye mais ko kelen ka fɔ o balo man gɛlɛn o balo man gɛlɛn an k'o fɔ quoi n tɛ lɛ dun dɛ n tɛ wulu dun dɛ n tɛ fali dun dɛ a donna ta bɔla tan kana taa tomiya n'i taara tomiya i b'a dun bien sabula olu b'a feere dibi la a tɛ sɛbɛn ko viande de mouton viande de chèvre ayi i bɛna dɔrɔn i b'a san ka dun n'i t'a dun i bɛ taa ka bɔ i kɔngɔ b'i faga ma banna ayiwa k'an k'i lajigin filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don aw ka téléso mandi la n'o ye Mali kunnafoni.net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ jamukan in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to f'aw sigiyɔrɔ la minnu m'a abonné aw ka abonné aw ka commentaire badenba kɛ pour que aw kana an ka vidéo nataw louper cogo si la bi la Alaji ale ni Papu de b'an bolo an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Papu diɲɛ baara o baara n'i b'a la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jumɛnw de b'i kan baara in kɔnɔna la bon n bɛ Ala tanu bi an bɛ don min na ko bi nin y'a nɔgɔya dɔ ye nin y'a gɛlɛya dɔ ye hali ka bɔ ka na
ne ye gɛlɛya sɔrɔ sira la sabula an bɛ don min na ko bibi in na ni déplacement fɛn t'i bolo a ka gɛlɛn o a ma nɔgɔ bon n bɛ se k'a fɔ bi alhamdulillah n ye na sɔrɔ ne bɛ ka gɛlɛya min yɛrɛ sɔrɔ cɛtiri kɔnɔna la o ye producteur de en vrai dire producteur tɛ n bolo mais n terikɛ dɔ de bɛ yen nɔ u b'a wele ko Makan Diran malheureusement ale de bɛ n dɛmɛ kojugu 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 non n ka foli b'a yɛrɛ wala ale de bɛ n dɛmɛ kojugu bon n bɛ se k'a fɔ an dɛmɛbagaw ɲɛna cɛ dɛmɛbaga t'an comédien na sisan dɛ an kɔrɔ n'a y'a sɔrɔ u k'u hakili to an na quoi an denmisɛnninw bɛ ka wuli sisan u k'u hakili to dugumataw ninnu na quoi sinon dɛmɛbaga t'an na dɛ en vrai dire dɛmɛbaga t'an na parce que an kɔrɔw y'a kɛ ka tiɲɛ quoi minnu kan k'an dɛmɛ n'olu ma se ka ɲɛ a la bon an minnu bɛ ka wuli est-ce que u bɛ se ka danaya d'an kan bilen a ma nɔgɔ voilà ne bɛ se k'o yɔrɔ dɔrɔn de fɔ sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ de bɛ cɛtiri kɔnɔ sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ de bɛ comédie kɔnɔ ni ala sɔnna a bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya Alaji fana b'i da don i ka gɛlɛyaw la gɛlɛya ne ka gɛlɛya wa comédien ka gɛlɛya ne dɔrɔn ka gɛlɛya i bɛ se ka kuma bɛɛ tɔgɔ la sinon ko bi na n bɛ min fɔ gɛlɛya b'anw kan dɛ gɛlɛya yɛrɛ de bɛ comédien kan n bɛ se ka fɔ artistes bɛɛ mais comédien ni comme n ye comédien gɛlɛya b'anw kan dɛ a gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye a bɛ daminɛ hali plateau sanfɛ n'i taara plateau sanfɛ i bɛ taa plateau dɔw n'i taara plateau dɔw sanfɛ i b'i kuma cogo dɔn de n'i ka tanni kɛ k'i ka tanni kɛ ka se dɔw ma u b'a fɔ ko ayi dɛ aw dabila dɛ u b'i censurer i tɛ na ye bilen i ka kuma tɛ bɔ bilen hali n'a sɔrɔ a tigi ye ko kɛ n'a man ɲi or o tɛ anw fɛ kɔtɛba a mana kɛ cogo cogo hali n'i bɛ nɛgɛ de minɛ ɲin na n'a ma kɛ ka ɲɛ a bɛ fɔ i kɛla jinɛna mɔgɔ ye o i tɛ foyi la o kɛla président ye fɛn donc an ka gɛlɛya fɔlɔ bɛ daminɛ donc liberté d'expression en fait o b'a fɔ k'a bɛ yen mais a tɛ yen dɔɔni parce que producteur mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw produit n'i ka fɛn kɛ ka kuma gɛlɛya sugu dɔw kan k'i bɛ mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ o t'a bɔ bon n tɛna téléso tɔgɔ fɔ sa gan téléso min ka bon téléso bɛɛ ye a ma nɔgɔ dɛ i m'a faamu wa i ka ko kɛ k'a fɔ i bɛ jamanadenw ɲɛ yɛlɛ dɔw de bɛ sanfɛ yen fɛ ka na nin bɔ dɛ o tɛ a bɛna gawaw ɲɛ yɛlɛ a bɛna maliyɛnw ɲɛ yɛlɛ hali minnu ɲɛ yɛlɛlen a bɛ n'u ɲɛ waga i m'a ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ quoi gɛlɛya fɔlɔ gɛlɛya dɔ wɛrɛw bɛ yen ka ca an yɛrɛ damaw an tɛ ɲɔgɔn fɛ i m'a ye bon n'an ma kɛ ɲɔgɔn fɛ a man ɲi ni ko an yɛrɛ damaw an comédien yɛrɛ damaw mais an maliyɛnw a bɛ farafinna bɛɛ la u sera k'a don farafinna o différence n'u fɛn ninnu a dilanna de b'a faamu u y'a dilan k'a façonner ka n'a bila farafinna yan de an yɛrɛ damaw ka ɲɔgɔn détester i b'a jateminɛ ni mɔgɔw bɛ hali ni mɔgɔw bɛ dugawu kɛ mɔgɔ caman bɛ dugawu kɛ u b'a fɔ ko ala ka hinɛ silamɛ su bɛɛ la bon o t'anw fɛ yen normalement e ye silamɛ o tɛ silamɛ o mɔgɔ min n'a tɛ kojugu kɛ mɔgɔ caman bɛ yen chrétienw don ou bien u bɛ dɔ wɛrɛ la mais u ka ko tɛ se mɔgɔ ma donc i b'a tigilamɔgɔw considérer comme mɔgɔ de m'a faamu mais olu u sera k'o dɔn an fɛ yan ka ban o kojuguba de fo an ka o différence ninnu to yen ala ka hinɛ bɛɛ la su bɛɛ la bɛɛ bon kojugukɛlaw ala k'u sara kɛ jahanama ye sa mais mɔgɔ bɛɛ an bɛɛ ye kelen ye quoi n'an sera k'o a daminɛ yen an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɔɔni n'a sɔrɔla e ye fini feerela ye ne bɛ taa fini san e fɛ e ka fini min bɛ dilan yan ne bɛ taa san e fɛ i b'a sɔrɔ e bɛ ka fini dilan ni kɔɔri minnu ye mɔgɔ minnu b'a parata ye tout ça olu bɛɛ ye maliyɛnw ye olu bɛɛ bɛ dɔɔni sɔrɔ a la ne fana ni e wari sɔrɔ e bɛ taa malo san e bɛ taa Gambiyaka ni fɛn ninnu san u bɛ dilan an fɛ yan u bɛ sɛnɛ an fɛ yan olu bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ donc jamana bɛ développer de an k'an yɛrɛw ka fɛnw dun faamuyali sɔrɔ la donc maliyɛn tɛ sɔn ka maliyɛn comédien consommer can don a caman bɛ jinɛ an denmisɛnninw an caman bɛ jinɛkanw fɔ caman b'a yɛrɛ nka caman bɛ yen minnu b'a kɛ ka ɲɛ donc n'an kɛla ɲɔgɔn fɛ an comédien an bɛ bɔ ɲɔgɔn na n'an maliyɛnw n'an ye ɲɔgɔn minɛ an bɛ bɔ nɔgɔ la an bɛ kɛ fɛn ye faamuyali sɔrɔ la ayiwa Papu e ye comédien ye ne ye comédien i bɛ se ka comédie nafa damadamani fɔ ne yɛrɛ ni an filɛlibagaw ye bon ne bɛ mun fɔ comédie kɔnɔ a nafa comédie nafa tɛ se ka fɔ ka ban comédien de bɛ se k'i jɔ jama ɲɛma ka fama nɛni ka tila k'i jɔ comédien yɛrɛ de ko don dɛ
ale de bɛ se k'i jɔ fama k'a taa tɔgɔ ma k'a nɛni foyi tɛ bɔ a la hɛrɛ kɔ sabula ka baara de don i ma fama o y'a nafa dɔ ye mɔgɔ fila ka kɛlɛ comédien bɛ se k'a ban malheureusement artiste comédien bɛ se k'a ban comédien bɛ se ka mɔgɔ fila kɔ don nin bɛɛ comédien nafa dɔ ye mais est ce que comédie bɛ mɔgɔ balo wa bon n bɛ se ka fɔ awɔ n bɛ se ka fɔ ayi comédie bɛ mɔgɔ balo n'i ka sɔrɔ yiriwara comédie kɔfɛ n'i tɛ baara kɛ yanni ka fɛn sɔrɔ i bɛ mɛn tiriki la de n b'o f'i ye dɛ walayi faamuyali sala mais papo a fɔra ko fɛn in bɛ kanu sa dɛ est ce que a delila k'e ka kanu dɔ sa fɛn comédie a ma nɔgɔ mɔgɔw tɛ tɔgɔ ɲuman fɔ aw la ne ba a ne ka kanu 7 de sa o bɛɛ ni ala tɛ ala o bɛɛ la e sigilen bɛ yan parce que an bɔ frère kabi ara ye bɔ da bɔ tɛ don dabara kora quoi non an ye bɔ yɛrɛ de bɔ yɛrɛ tɛ garo tigɛ i m'a faamu ni ko bɛna kuma san a ne ka kanu sa tɛ dɔn ka ban yɛrɛ malheureusement bon a ka ɲi sa Alaji i fɛnɛ b'a la i b'i da don comédie nafa dɔw la ko fɔ ne yɛrɛ n'an filɛlibagaw ye bon comédie nafa ka bon kosɛbɛ ka mɔgɔw laɲɛnajɛ ka mɔgɔw labɔ fɛn caman kalama comédie bɛ se ka kɛ mais comédie a bɛ se ka a bɛ solution sɔrɔ fɛn caman na est-ce que tu vois donc par exemple ni ko dɔ bɛ ka kɛ bon grand frère ka kuma dɔ bɛ ma yɔrɔ nin faamu kosɛbɛ ko comédien bɛ se k'i jɔ ka président neni bon moi je dirais pas que k'a neni k'a fɔ a ye ko dɔ kɛ a bɛ ka ko dɔ kɛ a ma ɲa k'a fɔ sinon anw fɛ yan président bɛ an bɛ se ka président wele ko an grand frère an m'o ye fɔlɔ a bɛɛ cɛkɔrɔba a man di anw da la an k'u neni quoi mais a bɛ se ka ci fɔ a ye bɛ se ka ci fɔ n'i ye nin kɛ a man ɲi comédie bɛ se k'o kɛ comédien de bɛ se ka o kɛ anw ka caya sinon mɔgɔ caman bɛ siran k'a kɛ comédien bɛ se k'a fɔ il va jouer avec les mots a bɛ kuma o fɛn fo mɔgɔw b'a a y'a kɔnɔ quoi donc ça c'est de là comédien b'o kɛ ani fɛn caman bɛ yen téléphone bi smartphone bɛ mɔgɔw bolo fan bɛɛ fɛ ni e ka smartphone n'a tɛ e bolo ka sketchw lajɛ ka théâtrew lajɛ ka filmw lajɛ ou bien ka fɛnw lajɛ clip dumanw lajɛ a nafa ye mun ye taa Nokia 310 in ta dɔrɔn ou bien Tourne kunba in ta dɔrɔn donc o téléphone in comédiens de b'a animer ka caya a kɛla dɔnkili a kɛla fɛnw ye clipw la c'est des comédiens qui sont recrutés pour que ka clipw diya comédiens caman fana bɛ clipw scénario sɛbɛn et tout ça mais est ce que comédie bɛ mɔgɔ balo comédie bɛ mɔgɔ balo comédie bɛ mɔgɔ balo comme mɔgɔw gɛrɛsɛgɛw tɛ kelen ye ça fait partie de la vie sinon comédie bɛ mɔgɔ balo ko an b'i fɛnɛ ka kanu sa kɔni bon kanu anw ye denmisɛnnin fitininw ye an t'olu ko ninnu choix kosɛbɛ wa nkalontigɛ donna ko la ala de fɛn t'i bolo fɛn tɛ ne bolo sa ko tɛ yen n ye cɛgana de ye cɛgana kulukutu ayi mɔgɔ bɛ kɛ cɛgana ye ka sɔrɔ kow bɛ yen ne ye cɛgana de ye n'i bɛ se k'o faamuya ko tɛ yen fɛnɛ n ye cɛgana de ye cɛgana kulukutu ala ayiwa an tɛ yɛlɛ Zenda o daminɛ Alaji de la ayi nisɔndiya dɔrɔn de bɛ yan nisɔndiya dɔrɔn de bɛ yan c'est bien i b'a dɔn bɛɛ b'i bɛrɛmako de kɛ bɛɛ b'i bɛrɛmako de kɛ grand frère bɛ k'a fɔ sisan ko bolifɛn ko gɛlɛya bɛ ka na mais an k'an bɛrɛmako kɛ hali bolifɛn si n'a sɔrɔ an y'o dabila si on arrête de se plaindre k'a avancer a bɛ solution sɔrɔ a bɛ fɛn caman dilan quoi bɛɛ b'i bɛrɛmako de kɛ i b'a kalama donc ne y'a ye yan mɔgɔw ye Range Rover ko kɛlɛw kɛ yan Range Rover de b'olu bolo u b'a kɛlɛ kɛ o ye Mercedes ko kɛlɛw kɛ Camaro Bentley n ko hali bateau kɛ mɔgɔw ye bateau ko kɛlɛw kɛ yan o kɛra mais min f'i ye
cɛ ɲɛ b'a la bateau mun bolo ji sanfɛ tubabu musow bɛ fan bɛɛ fɛ n'u nisɔndiyala dɔrɔn u b'u tɛgɛ bɔ k'a ci yan fɛ n'u nisɔndiyala u b'u tɛgɛ bɔ k'a ci yan fɛ f'u b'a pousser n ko subhanallah bon bateau tigi yɛrɛ tununnen don i bɛ fɛ ka mun fɔ Alaji Alaji i bɛ fɛ ka mun fɔ u kana na minɛ yan ni Alaji mais ne tɛ o bateau mais i b'a kalama bateau tigi bɛ yen i b'a kalama bateau tigi bɛ yen i fana b'a kalama a tununnen don o ko de an ma se k'o de faamu depuis fa minɛna dɔrɔn denkɛ ye ji kɛ bidon na bon a ka ɲi sa an ka bateau ko kuma in to yen sa mais u b'u ka Range Rover kɔnɔ ne Alaji muɲa ne fana ne bɛ n ka nɛgɛsogoni sanfɛ a banna ne ka plein min kun tout le temps me tan bɛrɛma yɔrɔ na où est le problème an bɛrɛma ko kɛ sa Papu an b'i bolo o tɔla o ye kamakɔrɔsi janko ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kamakɔrɔsi jan ayiwa ndagalu ye kamakɔrɔsi ka jan ayiwa to dagawuli ko de san dagawuli tɛgɛ kɛ tan sa i delila sa ala o ye kamakɔrɔsi janko de kisɛ ni tɔntɔ dɔ nana ka bɔ village la baba do u b'a wele ko nin ce an dɛsɛrɛla ka dɛsɛ parce que en vrai dire an Bamakɔ bɔbɔ ye an tɛ so bɔbɔ ye quoi Bamakɔ bɔbɔ de an ye mais ale bɔra so ka na mais an fɛ yen nɔ i bɛ seli la i diya min diya i bɛ seli donc an ye fɛn sugu bɛɛ k'a la k'a ka seli a ma sɔn don dɔ la de ne de filɛ k'a nɛgɛn ka taa n'a ye misiri la k'a ka seli a y'i ten duuru dɔrɔn dugumɛnɛ de y'a kɛ a ten i y'a mɛn a fɔra papa n filɛ k'a f'i ɲɛna ko n tɛ seri i filɛ ka nan'i misiri la nin n y'a fɔ n ko arabe n kɔ dɔrɔn filɛ n ten duuru ala ye n kin quoi walayi Papu e bɛ nkalon tigɛ koyi ne tɛ nkalon tigɛ k'a filɛ k'ale y'a ten duuru ko ala y'ale kin mais o yɔrɔ la ne ma se ka yɛlɛ quoi mais yɛlɛko bɛ na quoi ne ko non n ka mi kin sa n ko dugumɛnɛ de kin ko o dugumɛnɛ sugu jumɛn ye ko ara yɛrɛ de filɛ ka kin ten na nin donc an y'o continuer an bɛ seli la alimami de dɛsɛra ka wuli quoi alimami bɛ k'i kɔ la wuli a bɛ k'i kɔ la wuli kɔ tɛ ka se ka wuli ale min filɛ k'i tɛgɛ labɔ dɔrɔn ka alimami fana kɔ kɔri quoi ko ka continuer ni seli o ma se k'a faamu ko ka continuer ma se k'a faamu dɔrɔn alimami n'i sen bɔ dɔrɔn ka alimami fana ko ta a sen na quoi a ko alimami ko bi ta ye tindala sura ye ko donc ko musokɔrɔbaw k'aw bɛɛ ka filɛ ko bi ta ye tindala sura ye donc ɲɔgɔn tigi ɲɔgɔn da la ka taa se fo ne tonton ma mun tun b'o ɲɛfɛ o tɔgɔ ko Mamadu a ko Mamadu i b'a yugu i b'a fili mini i b'a yugu i b'a da yen sinon n'i y'a yugu ka fili ne fana b'a yugu k'a fili la ye non an ka tiɲɛ fɔ seli man di bɔbɔ yɛrɛ an ka tiɲɛ fɔ walahi ninnu filɛ masa ayiwa Alaji an ka ko e ye comédien bɛɛ lajɛlen na jɔnni de ka di e ye ko ni e yɛrɛ y'o lamɛn e bɛ yɛlɛ a ka di e ye k'a sɔrɔ comédie yɛrɛ tɛ i y'a tigi kanu ne ba comédien bɛ ne la yɛlɛ yɛrɛ o ye Ibeka de Alaji non malheureusement a ye tiɲɛ de fɔ i bɛ kɛ comédien de ne ye kuma ta bɛɛ bɛ yɛlɛ a bɛ bɔ télé la ka tɛmɛ bɛɛ kan an ka jamanakuntigi kɔrɔ wa an ka jamanakuntigi kɔrɔ a mana kɛ cogo an ka jamanakuntigi don non an ka jamanakuntigi don bon comédien min bɛ ne la yɛlɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan comédien bɛɛ bɛ ne la yɛlɛ comédien bɛɛ bɛ ne la yɛlɛ mais a mana kɛ cogo dɔ ka di ye n'i ka non comédie baara in filɛ nin ye baara de b'a kɔnɔ quoi c'est-à-dire baara bɛ baara kɔnɔ m'a faamu n'i bɛ i tɛ wele tɛ comédien ten o n'i bɛ i bɛna fɛn min di mɔgɔw ma n'i b'u la travailler a bɛ mɔgɔ layɛlɛ yɛlɛ qualitéw ka ca kojugu yɛlɛ dɔw bɛ olu bɛ kɛ sisan yɛlɛ dɔw bɛ yen n'i taara so de hakili bɛ jigin n bɛ ka nin de fɔ i bɛ yɛlɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen yɛrɛ semaine kelen semaine fila kɔfɛ i bɛna bɔ a kalama cɛ tun b'a fɛ ka nin de fɔ yɛlɛ b'i faga ye allez-y pensez u b'i ta ka t'i sudo i m'a ye bon comédien tiɲɛ yɛrɛ la comédien baarakɛla bɛɛ bɛ ne layɛlɛ a bɛɛ faamuyali sɔrɔ la Papu comédien jumɛn de ka di ye comédien bɛɛ la comédien ka di ne ye comédien bɛɛ la e ko k'a bɛɛ de
ne yɛrɛ de ka di n yɛrɛ kɛ ne e yɛrɛ de ka di yɛrɛ i ko k'a bɛɛ de dɛ ayi ne tɛ comédien ne ayi b'a ne yɛrɛ de ka di n yɛrɛ e bɔra ka min e yɛrɛ ka kuma ninnu malheureusement ne bɛ ɲini ka wolo kiya malheureusement comédien min ka di ne ni comédien bɛɛ lajɛlen n tɛ se k'a fɔ n k'a bɛɛ man di n ye dɛ mais mɔgɔ kelen de bɛ yen n ye mun kanu kojugu wa a bɛ sa yɔrɔ min n bɛ sa yen nɔ Watapi tiɲɛ na i ye Watapi kanu n tonton don n fa don n ba don wa parce que n ba dɔgɔnin don fa kelen ba kelen donc n y'a kanu wa donc malheureusement ale de tila ka ne bolo don cɛtiri kɔnɔ wa comédie kɔnɔ ala ka kanu comédien bɛɛ ka di ne ye an ka waati korona émission bɛ ɲini ka sa a kuncɛyɔrɔ la Alaji conseil jumɛn de b'e bolo k'a fɔ i tɔɲɔgɔn comédien yanni fitinin minnu bɛ ka wuli ka don comédie la bon conseil min bolo i b'a fɛ k'a fɔ conseil min ne bolo ka di ɲɔgɔnnaw ma sa kɛ parce que anw fitininw de bɛ ka don a la dɔw fana a mana kɛ cogo o cogo Alaji dɔw fana b'aw fana conseil min ne bolo ka di ɲɔgɔnnaw ma conseil kelen min dila ne ma n kɔrɔw fɛ surtout Cheikhni To waati bɛɛ c'est un grand frère c'est un collègue de travail a bɛ n conseil waati bɛɛ baara kɛ sɛbɛnni de diyala ne ye n donna baara in na ten halisa n bɛ sɛbɛnni kɛ n bɛ seriw sɛbɛn n bɛ film sɛbɛn n bɛ pièce de théâtre sɛbɛn donc baara o de conseilla ne bɛɛ fɛ baara kɛ fɛn ɲini i k'a dɔn kana fɛn fɔ ten ni i b'a fɛ ka kuma fɛn dɔ kan a ɲɛɲini i k'a fɔn dɔn fɔlɔ i ka kuma kan comme ça i tɛ information kolon di mɔgɔw ma i tɛ mɔgɔw bila sira jugu kan i bɛ mɔgɔw bilasira donc ne kɔni bɛ min fɔ n ɲɔgɔnnaw ye an ka baara kɛ karimasina bɛ n dɛmɛ o karimasina tɛ n dɛmɛ o bɛɛ ye ko wɛrɛ tiɲɛ no bɛɛ ni gɛrɛsɛgɛ bɛ yen quoi gɛrɛsɛgɛ bɛ yen mais n'an ye baara kɛ ne y'a ɲini k'a dɔn a ka ca Ala fɛ a caman bɛ ɲɛ ka taga quoi Ala k'a ɲɛ ka d'an ma o ye manamanakan ye ayi dɛ can tɛ dɛ Ala t'a ɲɛ ka di mɔgɔ ma dɛ i yɛrɛ de b'a ɲɛ ka di i yɛrɛ ma e kelen filɛ k'i pari k'i ka mèche chapeau don kana sigi e ɲɛlen filɛ nin ye est ce que Ala de y'e ɲɛ wa e yɛrɛ de y'i yɛrɛ ɲɛ an yɛrɛ de b'a ɲɛ ka da yɛrɛ ma Ala ka baara kɛ Ala n'a ye baara kɛ a bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna wa mais fɛn jumɛn de ka di Alaji yɛrɛ ye to de ka di mais munna to ka di to ka di ne yɛrɛ to ka di ne fɔlɔ sabula n bɔra kalama k'a fɔ ko to in a inventé la farafinw de fɛ an bɛnbaw de y'a dilan to i bɛ to de dun bi i b'a dun sini i b'a dun sinikɛnɛ i bɛ kalo kelen kɛ ka to dun i tɛ bana ni banana i ka anniversaire gâteau kɛra to ye i ma ye a tiɲɛna i ye to kanu Ala ka kanu to mais fɛn jumɛn de man di ye fɛn min man di ne ye fɛn min man di ne ye o ye ka mɔgɔ ka n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi mɔgɔ bonyabaliya kana tɛ tubabukan y'an tiɲɛ n b'a fɛ ka considéreli de ɲini tan n t'a dɔn n'i tɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn considéré n'i tɛ mɔgɔ ɲɔgɔn gasi sigi o bɛ ne tɔɔrɔ kojugu parce que o ye i kɛlen bangan ye mɔgɔ gasi sigi baliya o ka bon ne kojugu ne t'o fɛ faamuyali sera la Babu conseil jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛsin i tɔɲɔgɔn comédien ma bon conseil min bɛ ne bolo ka ɲɛsin an denmisɛnninw ma n tɛ se k'a fɔ kɔrɔbalenw dɛ parce que mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo dɔ b'i ɲɛ quoi a bila i kun dɔrɔn k'i bɛ cɛmancɛ la donc n'o kɛ dɔrɔn i bɛ lafiya quoi i bɛ fɛn fɛn kɛ a ta sérieux la diɲɛlatigɛ fɛn fɛn n'i yɛrɛ bonya mɔgɔ tɔw b'i bonya n'i yɛrɛ dɔgɔya mɔgɔ b'i dɔgɔya an comédien min filɛ an yɛrɛ tɛ ka se ka valeur k'an yɛrɛ la quoi tiɲɛ ka di Ala ye an k'a fɔ quoi malheureusement i mana ne wele diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ taga hali ni ne wele bɔti kɔnɔ ne bɛ t'i nɔfɛ mais e filɛ sisan e ye ne wele ne ma na i nana malheur bɛ se k'i yɛrɛ bonya i mɔgɔninfin ɲɔgɔn ma cogo di an comédien m'o kɛ n'i ye n wele n b'a fɔ ko n tɛ taa sabula i yɛrɛ bonya mɔgɔ de bɛ se k'i kɛ fɛn bɛɛ wa mɔgɔ de fana bɛ se k'i lajigin donc ne bɛ se k'o yɔrɔ dɔrɔn de fɔ an comédien ye mɔgɔ i mana kɛ cogo o cogo i nana mɔgɔw bolo wa a bɛ laban mɔgɔw bolo donc ne bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ ne se ka fɔ wɛrɛ fɔ fɛn jumɛn de ka di i Papu fɛnɛ fɛn min ka di ne yɛrɛ Bijou Siraba munna Bijou Siraba ka di ye mais i b'a kalama tellement Bijou Siraba ka di ne ye f'a tilara ka ko goya n ye quoi ka mɔgɔ diya i ye fo ka tila ka ko goya i ye awɔ ka mɔgɔ diya fo ka tila ka ko goya n ye mais mun y'o kɛ parce que tellement n y'a kɔnɔ mais i b'a kalama ne kuma kelen ma ye ɲɛ la hali ne t'a ka so yɔrɔ dɔn awɔ o de y'a ko goya n ye mais est ce que e y'a ɲini k'a ye
ne ba nya ɲini ka ko sugu bɛɛ kɛ k'a kanu fo ka tila k'a ko goya an kɛlɛla yɛrɛ ayiwa fɛn jumɛn man di ye o de fɛn man di ne ba galon ne tɛ galon fɛ dɛ galon malheureusement n yɛrɛ bɛ galon tigɛ mais ne tɛ galon fɛ non ne tɛ galon fɛ ne yɛrɛ ka baara ye galon tigɛ mais ne bɛ galon tigɛ ka mɔgɔ tɔw ladi ne tɛ galon fɛ dɛ ne ye galon tigɛ ne ye dɔrɔn ne t'a adamadenya k'a kɔfɛ bilen sabula mɔgɔ bɛ galon tigɛ a bila kunna a bɛ se ka jamana fara quoi donc ne tɛ galon fɛ dɛ ne tɛ galon fɛ ayiwa an ka wagati koronna émission sera a kuncɛyɔrɔ la teliyala Alaji kumakan laban jumɛn de b'i bolo k'a fɔ an filɛlibagaw ye ani kanubagaw ye kumakan laban min bɛ ne bolo ka fɔ bɛɛ ye an ka sabali an ka a ɲini kuma de don yɛrɛ dɔn k'a ɲini k'i yɛrɛ dɔn t'a yira k'a fɔ ko i t'i yɛrɛ dɔn nenni bɛ dɔw bɛ fɔ ten i t'i yɛrɛ dɔn an ka ɲini k'an yɛrɛ dɔn an ka source dɔn bɔkolo n'an y'o dɔn an ka k'an yɛrɛ fɛ an k'an yɛrɛ kanu fɔlɔ bɔgɔ wɛrɛw tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka n'an kanu yan dɛ ayi an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn kanu an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka fɛn ɲini ka fɛn dɔn ka fɛn kɛ ka avancer o la lafiya bɛ na o de bɛ ne bolo ka fɔ bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ la n nana an ka wele jaabi a diyara an ye Papu kumakan laban jumɛn de b'i bolo k'a fɔ i ka fanu ye ani an filɛlibagaw ye bon kumakan laban min bɛ ne bolo k'a fɔ e ko n ka jumɛn i ka fanu kɛ jumɛn fanu t'i bolo wa ayi fani n tɛ fani na de Papu olu ko tɛ k'i kanubagaw a fɔ ko n kanubagaw i kanubagaw o fɔ voilà bon n bɛ Ala tanu kosɛbɛ ladilikan min bɛ ne bolo ka f'u ɲɛna ani foli min bɛ ne bolo ka f'u ɲɛna kuma ka gɛlɛn dɛ n'an donna maa min gasi la o bɛ hakɛ to kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na quoi ne ye denmisɛnnin fitinin de ma kɔrɔ quoi kuma ka gɛlɛn mais malheureusement n bɛ kuma an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ k'u hakili to an comédiens na kosɛbɛ kosɛbɛ ne bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ ladilikan kɔnɔna la mɔgɔ tɛ kɛ fɛn i yɛrɛ kɔ tiɲɛ don mais adamadenw ka sababu bɛ ɲɔgɔn na quoi diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye sababu de donc sababu tigilamɔgɔw Ala k'o kun ɲɛsin an ma amina ya rabi an ka to an ka sutura kɔnɔ dɔrɔn a banna quoi Ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura amina merci beaucoup ne n'an ka wele jaabi a diyara an ye ayiwa sisan kɔni émission an ka wagati kɔnɔ émission sera a kuncɛyɔrɔ la an kan ka yɛlɛmɛ Alaji kun yɔrɔ dɔ fɔ silamu ma ɲinɛ o i b'a fɔ ka ne don problème na non problème an bɛ yan nɔ mɔgɔw bɛ yɛlɛ dɔrɔn de problème ti yan sisan nɔ i bɛ silamu kunkurunin dɔ kɛ an bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ ne ba i bɛna n ladon problème na ok kalanyɔrɔ la u y'a fɔ an ye ko jɔnya tun bɛ yen o y'a fɔ anw ye ko farafin ka mɔgɔya daminɛna jɔnya de la o y'a don an kunna anw fitinin an dala la an kɔrɔla n'a ye nka an bɔra kalama kɔfɛ ko farafinna tun bɛ yen yanni nazara ka na yan farafinna tun bɛ yen yanni arabu ka na yan mais an bɔra kalama tun k'a fɔ ko arabuw ni nazaraw olu ni anw yɛrɛw de ka ɲɛmɔgɔ faralen don ɲɔgɔn kan n'u bɛ ka farafinden kɛ fɛn lankolon ye ka farafinden kɛ bolokɔfɛtɔ fɛn ye donc o la ne bɛ fɛn fitinin dɔrɔn de fɔ farafinw ɲɛna k'a fɔ maliyɛnw ye an ka miiri an ka tasi an ka miiri an ka tasi mais k'a fɔ maa min ye o tulo bɛ na an ka ɲɛmɔgɔw aw ka sabali aw ka baara kɛ aw k'aw ka responsabilité ta aw ka fiɲɛ bɔda di farafinw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛnw ne ye maliyɛn de ye tiɲɛ yɛrɛ la an filɛbagaw yɛrɛ bɔra k'a ye comédie kɔfɛ kow bɛ yen non comédie kɔfɛ ne ye silamɛri kolonba de ayi mɔgɔ si t'o fɔ nin diyara yɛrɛ yɛrɛ Papu ayiwa i bɛ ne yɛrɛ ni n ka téléspectateurs la yɛlɛ an bɛ sɔrɔ ka bayibayi d'u ma e ko wula yɛlɛ dɛ o t'u bɔ sa i b'a ye u ma content k'e k'i ka nkalonba ninnu de tigɛ non ne ba ne tɛ nkalon tigɛ Ala y'i terikɛ dɔ kin non tu sais bubakɛ dɔ de b'an ka yɔrɔ la
ayiwa i sera ne yɛrɛ cɛlakaw ma ne cɛ ye bubu ye e cɛ bubu non bubukɛ dɔ de b'an ka yɔrɔ la a bɛ wotoro poussé de kɛ quoi ji poussé-pousseni mais i b'a kalama ko rétroviseur b'a ka wotoro la rétroviseur b'a ka wotoro la bubukɛ ne filɛ tɔ b'u ka charge ɲɛ kelen b'a feere 30 mais ale ta ye 60 de n'a y'i diya i b'a san n'a y'i diya i b'a to yen a sɛrilen don dɛ musokɔrɔba dɔ b'an ka yɔrɔ la ko ba kaja ale de fana ɲɛ tana ye bubukɛ in ye kuma bɛɛ a bɛ na bubukɛ fɛ yen nɔ ko bubukɛ ka wotoro charge ɲɛ kelen d'ale ma 30 bubukɛ b'a to yen parce que musokɔrɔba don don dɔ la bubukɛ de ye tile mun bɛɛ bɛɛ kɛ mɔgɔ ma bubukɛ wele bubukɛ tɔɔrɔlen don bubukɛ taara t'o cɛ ba kaja fɛ yen nɔ k'o ka na ni charge kelen baka dɔgɔ e bɛ ka mun de fɔ bi bubukɛ bɛ fɛ ka f'a ɲɛna ko hali ni ala jiginna bi a bɛ nin ta bi kɔrɔ wa donc baka dago bubukɛ i jɔ ka kuma ni fiɲɛ na n'a y'i diya a di 30 la n'a y'i diya a to yen nɔ baka dago n'a y'i diya a ta 60 la n'a y'i diya a to yen nɔ bubu kumara ni ala cɛ kumara alaji ayiwa an filɛlibagaw ni tun bɛ dan sigi an ka bi jamukan na ni masa Rahamani ma an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la ni kɛnɛ kelen in kan aw bye bye